أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها والنور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. أمبال مسلمين أمبي أو بلا جلين فو إسلامية فولكاين كدواو ني أو بلو كدواو كي أوي keren yama tuba misiri ba kana grupu mɔgɔ bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ a karamɔgɔw a wajurikɛlaw kasarafolaw ayiwa cɛw musow mɔgɔkɔrɔbaw biro mɔgɔw an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ tuba misiri ba tɔgɔ la ni aw den aw ka kalanden Ahmadu Tamba Sila tuba majura o tɛmɛnen kɔfɛ an ye message dɔw ye quoi u bɛ ka kuma fɛn dɔ la fimi u t'a ɲɛdɔn ayiwa u t'a sen dɔn u t'a bolo dɔn wa u yɛrɛ se ka dalu yɛrɛ di a ka yɛrɛ fana o ye jumɛn ye sali dɔ de bɛ yen nɔ ko salatu tasbih a dɔnnen don bi kɔtɛ sali cogo in a bɛ yen nɔ amma bi u bɛ ka kɛ cogo min fɔ situ ka ca bi kosɛbɛ mɛ u bɛ cogoya minnu fɔ a kan situ kan dɔw b'a sabuti dɔw b'a ladaga dɔw b'a perebuti minnu bɛ cogoya wɛrɛ fɔ a la k'a fɔ nin y'a kɛ cogo ye ani min minɛna ka bɔ kitabu kɔnɔna la n'olu ma kɛ kelen ye anw t'o ɲɛdɔn mɛ k'a fɔ k'a sɛbɛnnen kɔni tɛ alakira m'a fɔ ayi lafiya k'i yɛrɛ kan o ye nkalon de ye alakira y'a fɔ wa e bolo a bɛ se ka kɛ alakira m'a fɔ o bolo a bɛ se ka kɛ alakira m'a fɔ komi o hadisa ko cogo dɔnnen don hadisa min k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn min kan o man ca i b'a sɔrɔ kuma o kuma bɛ yen nɔ kuma 2, 3, 4, 7 b'a la a ka ca o kuma na a bɛ se ka kɛ a bɛ bila o hukumu kɔnɔna la mɛ k'a fɔ alakira m'a fɔ melew o kuma na o fana ye nkalon de ye ka da alakira la parce que dɔw y'a sabati dɔnnibaga dɔw y'a sabati ko a y'a fɔ a bɛ se ka kɛ e bolo i karamɔgɔ ko a m'a fɔ a bɛ se ka kɛ i karamɔgɔ ko a m'a fɔ a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ ko k'a m'a fɔ o de bɛ e bolo mɛ dɔnnibaga dɔw fana y'a fɔ ko alakira y'a fɔ u fana y'a minɛ u karamɔgɔw la u fana y'a minɛ u karamɔgɔw la ka taga silsila bɛ tugu ka taga i y'a faamuya o puis silsila min do fana silsilatu zahabi o kumana an bɛ ala deli ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ne y'o di ye ka kuma salatu tasbihu kan sisan nɔ ayi o kɔni y'a kɛ i n'a fɔ n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɛ jɛni de o kumana an kana an jajɔ ala la an kana an jajɔ an ma k'a fɔ ko ni mɔgɔ min y'a kɛ k'a bɛ makubu la walima fɛn wɛrɛ ayi ne t'o fɔ mɛ ala kira ye min fɔ a la insha Allah an da bɛna maga kuma la ako cogo min do uridu an a'rifa هل بالأمكان القيام بالصلاة تصبيح بالرغم مما يقول أن الأحاديث المتعلقة بها ضعيفة أو حتى باطلة كيف نقوم بها أبنا فدوري نغالك كو عليه حديث منوني أيوة صلاة تصبيح لا كو ضعيف والمكتومة أبسكك باطل يري وكما جابوا من بأولا أولا من ناحية العلماء الحديث حديثات دون بقى وفينو كما إلا مقصبة opinion message mina bla konan jiya dido suna nafa foite sinema me nyeba la ube fi ka wusinda chinyaka anti se ka andadi oka abada anti se ka andadi oka ka soro binu wusinda chinyaka wajib ambe kuma alhamdulillah rabbil alamin alay a noro dodo mama duskuna ikana to ku senda chinyaka jati mine kele mine dron eski ko be islamiyen konnana ko mogodo ma fendo fo alawa shurutu tasira minnu bɛ yen nɔ a bɛɛ dɔnnen don maa maa ni kuma na dɔrɔn i qualité dɔnnen don est ce que o tasira mɔgɔw u ye jumɛn de to silamɛya kɔnɔna na yan nɔ u ma min faamuya u karamɔgɔ min faamuya dɔrɔn a banna u b'a fɔ ko ye nkalon ye baatilu ye olu m'a faamuya u karamɔgɔ m'a faamuya u b'a fɔ ma ko ye baatilu ye sinon a tɛ se mankan na a tɛ se kɛlɛ na n'u ka dalili ye dɔrɔn ala kira m'a fɔ dalu jumɛn bɛ e bolo a la o tuma ne bɛna n ka dalu di k'a fɔ ala kira y'a fɔ n'i sera ka wuli yɔrɔ sɔrɔ nin na maa ma n'i y'a mɛn n'i k'i b'a nangari ni dɔnniya b'i la k'a fɔ i bɛ se ka dalu dɔ nati ka nin dɔ wuli wallahi n pɛrɛnnen don i bisimila i k'a dilan n'i y'a dilan fana a bɛ se n ma o kumana an bɛ ala tanu ka barika da a ko kuma fɔlɔfɔlɔ min bɛ a la dɔnnibagaw yɛrɛ fanfɛla fɛ fa innahu laysa hunalika ijma'in ala al-butlan a ko cogoya fɔlɔfɔlɔ min b'a la fɔlɔ
ako don bagaw bela jele mabbe aka ko hadisa nye batile wal ma ko daifudo don baga be mabbe oka ko be hadisa te wala chikomena do ba foka bi daga do ba foka ti daga kuna nyo na chama dina kona nanga mbanda do lambi tile ya kashia ya famia dunia kuma tiyeno munde mazhabu chaya munde tasira chaya abela jele nye famia udi do ba saha do ba afi akidowere okuna bi ala dili ala ka bi asawama ako mo bela jele mabbe aka ka foko hadisa nye daifu ako bal zahaba jamhuru ila istihbabiha ako jama chama don baga fan chama ka ta dipi sahaba ka waqt la kana bla tabi'u la kana bla tabi'u tabula kana bla fi asrna an fi waqti min yele konnana don baga san chama tara min fi ko yako salatu tasbihu keli yere mustahabudi ya fam ya ka foka keli mustahabudi o don baga chama ka kumai qala ibn abidin wa hadithuha hasan likasrati ibn al-abidin aleko ko hadise nya hadisi sahalende ko ka sabuke ko asra chayara okoro annasra chayara kojugu mo chamanya fo ko kuma mingo ko ala kira ma fo yero ibi munde fonina ibe munde fonina sisama aleko ko hadise sahalendo akanya hadisa nyumandido ko ka sabuke ko annasra chayara ibaru ni baro fora hadisa kula nasra chayara doro obayira ko chendido ya famia ko kuma ngalo mana chari chugo ya famia aiwa asra se kachaya kuma nabi ala dili ala kambi asabama ala kanye kadi amma me iyaye ko aleko ko hadisai hadisa nyumandi ko pasika nasra chayara kosobe kabo ala kira yurla sallallahu alaihi wasallam wa qad ruwiya hadisu salatu tasbih fi turuq kathira an jama'atin min as-sahabati ko hadisai ka fa salatu tasbih an bake ni dallu min ba mbulu ka fa mbake ani hadisa minana ala ya famia o hadisa kachande o kachan kosobe ba etna hadisa susoro ko mimba ko ngaloni do ibse ka don baka dole ka kumata no bise ka fo hadisa nya daifu ataf ko ngalondo de ka fo lafzu nya ngaloni ayi abse ka fo hadisa masahale bolodi sun wallahi don baka ta fo ko ngalondo don baka shite mimba fo hadisa lafzu nya ngaloni ibse ka fo hadisa masahade ibolo ko ibse ka fo tendi ko mona mi ala dili ya rabbi ala ka dinen fam ya chiko nyumandi amma akanatu akambla kumana ako sira chama nana hadisa ina kafoko hadisa in sahalin ko kafoko hadisa in sahalin kamar ala kira ka sahaba werela koy tabi'u tere ala kira ka sahaba werela sahaba minun ya hadisa in saha minhum abdullah ibn abbas hadisa for abbas mi were dingi abdullah wa hadisa in saha wa abu rafi' al-ansari maula rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi al-ansari wa ala kiraka jonka horonya lendoye o fana ya hadisa in saha ya famya ni man kisibe ala kiraka wa abdullah ibn amr al-ansari alifana hadisa in saha una nyona wiru qala al-munziri fi targhib wa tarhib o fana munziri ko aka kitabu do kono tarhib ko nana aku amsalu hadithul ikrima ako hadisa misal do file wa ikrimatu ka hadisai wa qad sahahu jama'atun minhum al-hufaz ako hadisa durusi baka chama bafo mimma ko al-hufaz wa yamma mimma hadisa bakilin durusi bi sanadihi wa riwayati ka hadisi na sanadu na rawi be la jeren durusi ba fulu tigila mo de ma al-hafiz hadisa kola bo okmana ako ikrimatu ka hadisai ubo fana saha kabo jama chama nyola kamini hadisa durusi baka yorola ya famia Abu Bakar al-Ajrami ya sahabino defosano Abu Bakar al-Ajri wa ya saha wa Abu Muhammad ibn Abdurrahim wa hadisa in saha al-Misri misran kadido wa Abu al-Hasan al-Maqdisi wa fana hadisa in saha wa hadis ibn Abu ikrimatu tafan fele parce hadisa min nasraf la dibala wa hadisu ibn Abbas ya famia hadisu ibn Abbasi ako o hadisa infana ubasaha ka surunya min shuruti hasan ni hasan ko shartu ya hadisan min chokola qala abul mansur ad-dailami fi musnad al-firdaus wa fana yafu ka musnad al-firdaus konnala as-salatu tasbih ashharu salawati wa asahuha isnadan ako salatu tasbih ko sali choko de min sali choko sahalendo sanadu la koni ya famia ka mine nyona katafo ala kila sallallahu alaihi wasallam ka sanadu sahalendo ko fana yufu aka kitabu konnana wa qala bayhaqi fana ko kana abdullah bayhaqi ko aka kitabu konnala
ko Abdullah ibn Mubaraki ko fana kumbe asali wa tadawulha salihuna ba'dhum an ba'd wa fi zalika taqwil al hadith ako katlatuni doni baga son chama ani doni baga nyuma muhaqqiqun ulu ya mine nyogona do ba fo doye kana bla fo anfile wakati minna ko fana be fanga di hadisa no makata ya famiya parce que wati ni jama son chama digile be mamin ka koni alaka jonye iba sura be salatu tasbih sali ma fo sisa ala jonya de ma fo sisa ala jonya ani ko nu nyaamine ka ko fereke ma fo o wakati sino abe fo mama ko ala nyuma iba sura ka wakati min konnala ko karasala ka wi ala ka jonyuma karasa wala ka joyi ba so o dona ulu ba sali ko mana ambe ala deli ala ka dinen famu ya chiko nyuma ndi amma antanga tasma fale ma sika aljinena ya fami anti jana antanga tasma antanga aljine fale ma min fu ala ni ma min ko femere bi bolo bi sika ni lawli wallahi ampernendo ki ka jabu blakana alhamdulillah rabbil alamin ambe ala tan ako otomenen ko fe wa qad ikhtilifa al hufazu fi al hukmi ala hadhihi al hadith ako kumana hadisa durisi bagaw olu ye nyogon fonko nyogonya kiri la hadisa en kiri la ya foka bana aka kire jumenye ya famya do ko hadisa en do ya saha do ma saha o kumana minu ya saha amidda uluma doro parce que minu ya saha ko minu ma saha anta do ulu talayre ako wa qad ikhtilifa al hufaz fi al hukmi ala hadha al hadith faminhum man sahahu wa minhum man da'afahu ako do ye ulu ya hadisa en saha do ma saha don bagawla ako wallazina sahahuhu okuma minu ya sahasa humul jamhur al muhaqqiqin ako olu de doni baga cinye yere hadisa durusi bagaw minu ya hadise bakelen durusi walma minbe hadise bakelen yere sanfe minu ya o durusi no ye ala dana ya mogo cinye yere uye olu minu ya saha ya famya wa minhum okuma minu lu jetisa ako abe wuli olu dowla dar la qutni ko ya hadisa in saha wa khatibu al-baghdadi ila qendido ko ya hadisa in saha wa abu musa al-madani madina kadido ko ya hadisa in saha wa kullu akoni kele allafa fihi juz'an ku ye kitabu dlanin koina salatu tasbih kibari ala ka juz'u do dlala ko ka wala nda kerenkerne on dlala ka mo la fam ya ke chiko nyumana ko de ko sonko ima ake chiko donendo ya fam ya ni mami ki bi dobere faraka bi ambo de boala suna ke choko donendo ya fami ke choko donendo antena sigi an sunne kanga temps perdi kanga forfait u tien aywa kana ngalo fo moy anto ki abada bukuna min sebenendo min be na kuma nya fo doni kodido do ba fota hal ni ya fo ibna fo karamo do ko daifu dido abana seka temoka amma mami mana fo ka bi italu kala ka kuma janyaka ka fi ba ke na fo fengure o yanga sitan karamo de suno wallahi sahaba o maketi tabi'u maketi olu ya fo do ba fo ninga kene do ba fa mankena bana olu bi temaka ko mona be ala deli ala ka dinai afam ya chogo nyuma an ala ka di amma ako okmana nun chama be yenno olu ye kitabu do dla ni fenga en konnana ya fa min ye kitabu dla la fana wa abubakari ibn abi daud o ye hadisa en saha ya famya wal hakimu ana hakim fana hadisa in saha wasuyuti imam suyuti o fana hadisa in saha wal hafiz ibn hijr o fana hadisa in saha wa albani ana albani fana hadisa in saha uye ka karamo bay o fana hadisa in saha wa ghayrihim anon onan yonan chama anda se ka do abela num bela jilenya hadisa in saha ya famya allame minu ya hadisa in saha dar qutni wa khatib baghdadi wa abu musa al-madani akon nunu mifleni afle ka numinu fore nunu be wala na kerenkerne undlala wa abubakar ibn abi dauda wa hadisa saha wal hakim ya hadisa saha wa suyuti ya saha wal hafiz ibn hijr fana hadisa saha wa albani wa ghayrihi manuna yugna chama fana hadisa saha hukman ibn mundi fo baada hadha famaza ba'da al-haqq illa ad-dalal ya famya nunu be hadisa saha ni ko amasahane bolo aywa eni kataka bana me kana fo ibi mo décourager ala batulila bato mi a folendo kitabu kona la hadiso kona la don baka chama nya daga fana ere kake mustahabu ye ibina fo kibi je bela jelen kun kar nyona ni on galon dlane kana nay ko ala kira ko kam minki ala kira ko kam ka kelen be eba bedonwa ita bedo karamo ta bedon ok manambe ala dili
ala ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma iza fa'ala al-khawf ala man izan ako sisan kɔni fala khawfa ala man arada qiyamu bi hadha as-salati rajiyan thawaba o kuma ako sisan kɔni mami n'a sɔrɔ k'i ye kuntan kuma dɔ mɛn a la i ye lango kuma dɔ mɛn a la i ye ntalon kuma dɔ mɛn a la i ye kuma mɛn a la kuma min ti sahaba ye ni o kun ye dusukun kɛlɛ ko i kun bɛna yɛlɛma ka taa olu ka kumakan ma a ko kuma na siran t'i kan sisan dɛ i dusukun jɛya wallahi siran foyi t'i kan sisan nɔ siran t'i kan sali a kɛ i b'a baraji sɔrɔ ne t'a fɔ n k'a bɛ maa mako dilan dɛ komi n ye message min lamɛn a tigi y'o de fɔ k'a ko k'a bɛ maa ko dɔ y'a bila ko k'a bɛ mɔgɔw mako dilan ne m'o fɔ mais n b'a dɔn kɔni bato kɔfɛ n'i ye ala deli i mako la a b'a dilan bato fɛn o fɛn n'a bɛ maa surunya ala ka tila ka i mako ɲini Allah subhanahu wa ta'ala bolo ala bɛ i mako dilan i ye o kama siran tɛ bilen e min kunna kun sirila a ko la i kelen ka u kan kuma wɛrɛ mɛn a la i kunna sirila i kun siranna i kun jɔrɔla i yɛrɛ kun t'ale b'a kɛ cogo min na parce que karamɔgɔbaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'u da don a la n'i taara mɛn maa kuntan dɔ da k'o ye nkalon yɛrɛ o bɛ ta o kumana i filɛ ka tiɲɛ mɛn sisan nɔ i filɛ ka tiɲɛ min nkalon t'a kɔfɛ o kumana siran tɛ i kan bilen i ka sali in kɛ i ka jigiya fana i bɛ baraji sɔrɔ a la azimun baraji min ka bɔ khasatan a ko kɛrɛnkɛrɛnya ma anna jama'ata kabiratun min al-ulama a ko dɔnnibaga baw kabini dɔnnibagaw la i y'a faamuya u sɔn caman fi kafatil usuli an ka nin wagati in kɔnɔna la dɔnnibaga ɲuman sɔn caman ani dɔnnibaga ɲuman baw ani u sɔn caman fana nin wagati in na wa salafi salihi ani maa ɲuman tɛmɛnenw la karamɔgɔba minnu tun b'u la salafu salihu la maa ɲuman tɛmɛnenw la a ko kanu la yatrukuna fi'luha a ko olu kun t'a baara tɔ yen nɔ olu kun tɛ a baara tɔ yen nɔ k'a ta an ka nin wagati in kɔnɔ dɔnnibaga ba minnu bɛ yen nɔ ala ka jɔn ɲuman ba minnu bɛ u b'a kɛ a ko nin wagati in kelen tɛ depuis salafu salihu la depuis al-qurun al-mufaddala i y'a faamuya olu ka mɔgɔ olu fana tun b'a kɛ u tun t'a tɔ yen nɔ ne delila k'a fɔ n ka kuma dɔ kɔnɔ ne yɛrɛ delila k'a mɛn n mɔkɛ la karamɔgɔ Denba Silatuba shana ma Allah ka muqaddam de don n y'a mɛn karamɔgɔ Denba da a ko karamaju ko a fa n'o ye karamɔgɔ Muazu Silaye shana ka muqaddam de a fana ye ko ale ka to surafana dunbaliya ye sufɛ a b'a fusaya a ka to salatu tasbihu salibali ye sufɛ su o su ale tun b'a nati i y'a faamuya o kɔrɔ su o su ale tun b'a nati ko ale ka to a kana surafana dun o ka nɔgɔ ale ma ale ka to salatu tasbihu salibali ye i y'a faamuya u m'u tulonge ala ko la o ni sisan ta ninnu tɛ kelen ye o kumana an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ sababu an ka nin wagati karamɔgɔ ɲumanw b'a kan wagati tɛmɛnen na depuis salafu salihu la o karamɔgɔ ɲumanw b'a kan o kumana maa si kan kuntan kuma mani bɔ i ka tiɲɛ kan k'i bila fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ta ye min tɛ kira ta ye min tɛ i ye dɔnnibaga ɲuman minɛ i ka dɔnniya ɲuman minɛ karamɔgɔ minnu bolo kana o kumana i ka ko b'i yɛrɛ bolo i ka ko a bɛ i yɛrɛ bolo o kumana an bɛ ala deli ala ka diinɛ in ala ka faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a ko o tɛmɛnen kɔfɛ a ko min nahiyati ukhra fan wɛrɛ fɛ tuguni anna al-ulama al-haqiqiyya والمعرفة في شيوخ السلوك الواصلين أصحاب الأنوار والمعارف فقد قرروا أن أصل هذه الصلاة هو من تعليم الصلاة والسلام وأنها من أعمال الفضيلة التي يجب على كل سالك لله تعالى وارتباط بها أكو فامر فتغني من أكما وين فيه كمن على يجندا دون بقى فلاي دوني فلاي فناي دوني حلالا وبينه doni halala de o be yenno doni danga din fana be yenno ya famiya doni fladi doniya do be yenno wallahi ikana don o de kafsa ikado doniya do be yenno ikana don de o de kafsa ikado parce que doni baga do le sigilen be ubi shetane ka doni baga do sigilen ubi ma wele kata jahannama de ma jahannama dilane ubi ma wele kata o de ma ya rabbi ala kan kisuma ako doni baga nyumaw al muhaqqiqun min ala don baga wiye minu nye u ka doni mine sanu olu minu ka doni ye sanu bilen ya famiya nu ya mine sallallahu alaihi wasallam ako o doni maga nyuman be la jele
ani u karamɔgɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen ani u ka sira bɛɛ lajɛlen ani u ka nɔtugubaga bɛɛ lajɛlen ani nɔrɔ tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen maa ma ko ala ye dɔnni nɔrɔ dɔ kalifa i la ɲuman bɛɛ wal ma'arifi ani dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen minnu ye ala dɔnbaga yɛrɛw ye qad qarraru k'olu bɛɛ lajɛlen y'a sabati anna asla hazihi salat ka fɔ nin sali lasili yɛrɛ ye jumɛn ye a minɛna ala kira yirida huwa min ta'alimi nabawiyya ko kumana k'u y'a dɔnniya a dɔnni yɛrɛ minɛ ala kira de bolo olu bɛɛ lajɛlen bɛ o de kan o hadise de sahalen don u bolo dɔnnibaga ɲuman bɛɛ lajɛlen b'o de kan k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam sali cogo in dɔnniya minɛ ala kira yɛrɛ de la o kumana ala kira nɛɛma ni kisi bɛ a kan a ko wa annaha a ko sisan k'a yira k'a fɔ baara in salatu tasbihu sali ko kumana baara ɲuman dɔ de don baara fasamantiw dɔ de don n'i bi ala sira de la ni ɲagaminen bɛ i bɛ ala sira de la o kumana i k'i jija i kana nin sali in ye i y'a faamuya wa min al ma'lum inda ahadu tahqiq a ko a bɛ wuli kodɔn na ko min donnen don danganiya karamɔgɔw fɛ ani ala jɔn ɲumanw fɛ i y'a faamuya k'a fɔ ko maa minnu ka dɔnni ye kisɛ yɛrɛ al muhaqqiqun kabini ala dɔnbagaw la k'olu ka daraja bɛ fiqhu karamɔgɔw ɲɛ ani hadisa karamɔgɔw yɛrɛ ɲɛ li'annahum jama'u sharafa al-uluma war-rasmiyya wal-mukawwina k'olu ye faranga ɲɔgɔnyali kɛ ayiwa dɔnni kɔrɔtalen na dɔnni min tamasiyɛnlen don n'a kelen don o ye jumɛn ye masala o ye fiqhu dɔn u ye hadisa dɔn u ye ala sira yɛrɛ fana don ka diɲɛ ban o de b'u dusukun na u dusukun majigilen don k'o de ka fisa ka tɛmɛ o sina kan maa min kɛra ala y'i ladɔnniya dɔnniya ɲuman na ka tila k'i ladɔnniya hadisa ɲuman na ka tila k'i ladɔnniya majigi na ani diɲɛ ban na ani toroko suluku la ka ala ka siraw minɛ sheku siraw finɛ ka taga olu de ka fisa o sina ye i y'a faamuya amma sifatuha o kumana sisan an bɛna don sali yɛrɛ kɛcogo la i y'a faamuya a kɛcogo min minɛna ka bɔ ala kira bolo n bɛna o de lakali ne m'a fɔ e ye min mɛn mɔgɔ wɛrɛ da dɛ ayi o kumana min minɛna ala kira bolo an bɛna o de lakali amma sifatuha ala kira ta yen i mana min mɛn nin kɔnɔna na o de sali in kɛcogo yɛrɛ a ti falen a ti yɛlɛma amma sifatuha fatusalli arba'a raka'atin a ko araka 4 de don taqra'u fi kulli raka'atin i bɛ kalan kɛ arakan na fatihatul kitabi fatiha la i bɛ al-fatiha kalan ka tila o kumana ni tilala i bɛ suran dɔ d'a kan a ko fa idha faragta min al-qira'a fi awwal raka'atin qult ni tilala arakan kalan na wagati min na i bɛ suran dɔ d'a kan ni suran fɛn fɛn nɔgɔyara i ma i b'o de d'a kan ni tilala o kumana i b'a fɔ subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar walima i k'a fɔ la ilaha illa allah allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wa allahu akbar i b'a fɔ nin fɔcogo in na 15 marra siɲɛ 15 i jɔlen summa raka'a o kɔfɛ i b'i kunbere minɛ tuguni n'i y'i kunbere minɛ fataquluha i bɛ subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wa allahu akbar i b'a fɔ 10 siɲɛ 10 i kunbere minɛnen summa rafa'a ra'asaka o kɔfɛ i b'i kunkolo kɔrɔta i b'a fɔ subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar i b'a fɔ siɲɛ 10 n'i kunkolo kɔrɔta i joli mana fɔ o kuma na i bɛ taa sujudu la i b'a fɔ subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah akbar siɲɛ 10 o kɔfɛ i b'i kunkolo kɔrɔta illa allah akbar siɲɛ 10 i bɛ taa sujudu filanan na i b'a fɔ 10 to tuguni i y'a faamuya o kuma na i b'i kunkolo ta ka bɔ sujudu filanan na tuguni i b'a fɔ siɲɛ 10 tuguni i sigilen yani ka wuli ka jɔ yani ni sali to kɛcogo don i b'i to sigila de direct ka wuli arakan fɔlɔ la mais ale ta i b'i sigi fɔlɔ de ka tila k'a naati k'a kala siɲɛ 10 i y'a faamuya fazalika 75 fi kulli raka o kuma na a ko arakan kɔnɔna la i bɛ subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar i b'o 75 de sɔrɔ arakan na i b'a 75 de sɔrɔ fi kulli raka'atin taf'alu zalika fi 4 raka'atin o kuma ni arakan 4 bɛɛ lajɛlen na i b'a kɛ tan de amma ko k'a fɔ sufɛ ayiwa i ka salamu bila ayiwa u ni ɲɔgɔn cɛ tile fɛ i kana salamu bila ne t'o fɔ parce que ne m'o mɛn kuma in kɔnɔna la yan nɔ a bɛ se ka kɛ o bɔra fan wɛrɛ mais o tɛ ne ka kuma ye ne m'o fɔ min se nafila sali kɔni kɛcogo ye o de ye
ya famiya foni aya soro kuma were folendo ala kuma were felendo nafla sali ke chokola masalan ni fen foriye ka fo ay ninge ninge chokoina ni yele mali make yoro mina iboto la sili koro deka ni yele mali ke la yoro mina ni yele mali min kera no sabati lindo ala kira bolo iba yele maka ko masalan ma min be kuma wako mona ko sali ke chokote no ko sali bela jele ko qur'an de be kala joli aywa ko a bela jele be kento ko fo tikala abitla ka fo tuguni kuma ko nala ko mona ko fo na kera qunuti kibi duwa kala wala ale hakili taramini de ale borami ay kalanke mi mona be ala dili ala ka dinen famu ya chiko nyumandi amma ala ka dinen famu ya chiko nyumandi amma na dagara qunutula qunuti munyi musahabu de do duwa de be kala ire yafo na sabatira sal do ko nana kaba o ta balaka ke sal werla o ta bali aka ke sal werla o kuma na i jolen ba ke kuma yafo chiko mena nya dakal chiko menata o kuma na be ala dili misali ke choko bere kana tuguni aywa duwa do ka kala ola ya fambe oto bali bo tuguni na fura ko abura la kira har na sur sali to ke choko la na abura la kira fe ka na sabat le ka bana o kona ala dili ala ka dinen fambe choko nyumandi ambela jelema ne ko ni ta me min fo ibi salamu bla uni nyogonche parce que ani dado o yoro la ka fo ko salamu te bla uni na mo fo dro ko na abito la sili de ka ya famiya ibe salam bla uni nyogonche abe ben bi wolon fla ani duri de ma arakan konnala ya famiya an ikrimatu uyemi hadisa min na kabo ikrimatu la ani ibn abbasi o fana ya mele kabo ibn abbasi la radiyallahu ta'ala anhuma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ala kira ko neman kisibama ako jonima li abbas ako abbasu de ma ibn abdul muntalib ala kira ire fancinde do ala kira fancinde ye abbasu ye ya famiya abbas ibn abdul muntalib ako ala kira ma kwa machukodi ako ya kontina fendo dima femi ikana to yenu hali bi sinsinde ya famiya ako niya okay jogo tambe yeno ya famiya o fana be ki iye niye izi anta fa'alta zalika ghafara Allah laka zambaka ko abbas ni okay ala be yafika junubuma ika junubu awaluhu afolo wa akhiruhu allaba qadimahu akorole hadisahu sisanta khata'uhu yeminke khata'ula wa amdahu yetuka minke saghirahu junubu fitini wa kabirahu ani abelebeleba sirrahu yeminke gundola wa alaniyatihi yeminke bangela ashara khisalin injogo tan akoniyo ke alabe yafani bela jelema ibolo ika junubu akorole akura yeminke khataula ituka minke afitini abelebeleba wa ta'ala bi yafani bela jelema iye ya famia okuma wala li bade ben nyore fanana ya famia wala li bade bala wani ala latiki fanamba wala etna defo surala abada ya famia itna defo surala parce que ni fora madu sabina mundi fo abina fo kuma ko kabaira fana bi yafani oyewa parce que aduni lo kabaira ko bi yafani tuwide naam amina wala iye insha Allah ala kirai hadisa info abbasu ye afani chini tanto ko abbas ichesi dikana ni hali bi sinzinde kake nake ya famia akoni yake ni nchoko ya time alabe yafi mani bela jina lillahi halaina ako ode antu salla 4 raka'atin ala kirade ko sa kuma ode arakan nani iku sali taqira fi kulli raka'atin araka fatihatul kitabi ika fatiha kala wasura an sura fa idha faragta min alqira'a ako abbas qa'imun kiba fo kasro ijolendo ala kirade yafo ki kafo kasro ki jolendo subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wa allahu akbar 15 ibafo shinta ani duru ya famia ako abbas note mena summa raka o ko fe bi kumbere mine fataquluha wa anta raki'an kasro isujudlendo 10 seta summa rafa'a ra'saka ko fe bi kungulo korota min ruku'i kamni ruku'i kumbere mine nila fataqira'uha 10 ibaka la shinta summa tahwi sajidan o ko fe ba kala isujudule fataquluha anta sajidan 10 kasro etentur lembe duma ibaka la shinta o ko fe bi kungulo korta ka bo sujudu la isigile ibafo shinta summa tasjudu fataqulu 10 o ko fe bi sigi ka fo ta ya famia o ko fe ika sujudu la banna ibafo shinta ya famia o kumana
ذلك 75 في كل ركعة أكو نفل بيولون فلا أني دورو دي أراكنا أكو أباس تفعل ذلك أباس إكا نينكي فانينشيني أباس إكا نينكي على كده كاكو مكانديدو في 4 ركعات أراكناني لا إن استطعت أن تصليها ناك أباسي نيسيرا كاسالي في كل يوم دونغودو إكاكي دونغودو نيسيرا كاكي ففعل إكاكي ya famia ode kama nyafa mo anyere bu moke karamo mo asila karamo dema de al af nyammi karamo dema de da ko karama juko ale ka to sufela la akana sura fana du o kan no ale ka foka ale masalatu tasbihu sali ya famia o kuma nambe ala dili ala kambe sawabama ala kirade ko abbas ma abbas ni sira suwosu ikake fa in lam tastati fa fi kulli jum'atin abbas ni ma se ko ke juma o juma ikake ya famia fa in lam taf'al شنكلي فإن لم تستطيع وإن لم تفعل ففي كل سنة مرة نما سكوكي أكمن إكاكي ساونسا إكنا شنكلي فإن لم تفعل ففي عمرك مرة أكو أباس مفانتين أباس نما سدونغو دولا نما سمنو سمنيلا نما س كالو كالولا نما ساونسا نا أكمن إكي جدا إسي بلا جيلين كونو إكاكي شنكلي على كراي ني حديثين دفو أباس ني إكرمة يامني أني ابن أباس وكمان حديثا يري جون ليابو أخرجه أبو داود إبي أبو داود كوننا لباسر أبو كوننا وابن ماجه أبي ابن ماجه كوننا وابن خزيمة أبي ابن خزيمة كوننا في صحيحه وكحديث صحيح كوننا يا فاميا وكمان قوله على كده كما كفو غفر الله لك ذنبك أول وآخره صغيره وكبيره يدل بالظهار على مغفرة الكبائر ako ala kira kuma kan konna ako ko ala bi yafa ika junubu folo ma abas hani ka fo ko har kaba'ira ko yafa be ke ima ola ika junubu baw ka fo ko Allah subhanahu wa ta'ala abe yafa ima olu fanana wa huwa mahmulun ako hadis junubu bakori talendo ala iza iqtaranati bi baqiyati shuruti tauba min al-istighfari wan nadami wal azami ala adami al-auda ya famia ako yafan junubu bala o koni be kedi ni o sharti to turala parce que kaba'ira o bi yafani chogo ya fladi wa shurutu tauba an nadam o de ka nimisa ko kedila ya famia Allah ya kanganiyata ka fonti se ga ko inge tuguni wa ibe min kasa iba dabla ne tubi shartu o kona ko ni tugura salina o duskumbi konnala o ngania talembe i konnana bara in konnana o kona bi junubu bafana yafa abi junubu bafana yafa ni tubi shartu to turala o de ka yafa delike ala bulu bara jugu nyokona ke tuguni kama annahu la yatanawalu huququl ibada ako temenen kofe salim fleni ala kiraka nin kuma ina abayira hake mimbini ala che abode yafa de hake mimbini mogo che ato yafa de ni ye mogo ntonyo ka mogo la fili ka mogo kan nafolon darakula ka mogo ka hake uchie ka fembela jilenke mogo la salim tato ko bi yafa hake mimbini ala che abolle yafa boni kabaira do fana fo tubi shartu to ga tugu ala o kuma na bolu fana yafa kuma imbe ko de yira ante kuma an kun fe koy famera ya rabbi ala ka dine fama ci ko nyumandi amma o kuma na ako hadisa enti talike mo ka hakela de jon ka hakewla ako fala tasqutu an zimmatihi ila birja'il huquqi ila ashabiha ako mo ka hake koni ala to yafa de oti binga bo ma fana kana tuguni fo ika o ka hake sigi utigida mooma fa in tabarra azim mahadda ako salin koni anya fo choko mina abe hake mimbini Allah subhanahu wa ta'ala che abode yafa iye wani kaba'ira ire do fana ni junubu bawde do glomina ba jene yakela ba ngalontikela ba aywa junubu bawde be ila flanga fo baro de bi ibulo hokmana fika tubi kabo olade ika onimisata aywa ika senkata alama ka fuiti senga bara jugu nyona ke bli hokmana ni salim kofe ni o sabatlendo iduskonna olu fana ba yafa ni oye ako wa qawluhu taqra'u fi kulli rak'atin bi fatihati alkitabi wa sura mutlaqun bi fi ayi suratin yakhtar alqari'u ako akelenga fo ko fatiha temenen kofe ika sorando daka aya fo ka labla ama soram foi fo kerenkere nyama ka fika keni ninde ayi amufo ako wa qad khitara ba'dhum lizalika ako salin kama doni bagadu yesugandi yalike ayetuni sugandi lika asuru kala
ألهيكم التكاثر حتى زرتم المقابر والصورة كيكو ركلا والعصر يعني والعصر صورة كيكو كلا وقل يا أيها الكافرون أن قل يا الكافرون كيكو كلا وقل هو الله أحد أن قل هو الله أحد كيكو كلا ودون بعد دوكا كما يكون بسكا مستحب نيا سنو نيا هاد آيان دو داك أبي وسا ni fatiha kala ka hal ayan do daka nama ke soran da faleni abi wasa nga ikake ni sorani o de kafusa parce que ala kira yo soran de fo adala ya famia wa qawluhu summa rafa ra'saka min sujudi fataqulu 10 ako ka fo ni bora sujud la ikaka la shienta ayi ba'da qawli sami Allahu liman hamda fana ko fe ka kala shienta ika sami Allahu liman hamda fo wazalika fi kulli ma ya'ti تقول تسبيحات بعد الأذكار الصلوات العصلية أكو أتمنين كفه صلاة العصلية وجمني بك سالسة سبحان ربي الأعلى سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده لا دكور لا إيماني كمبرين من إبوفو وكمانا وكمبرين من نيجي كمبرين من صلاة تسبيح لا إبس وسبحان الله لسلي إبوفو فلو مثل الوقت منا وكمان ابن صلاة تسبيح كتاي o temeden ko ni tara tentur la iba ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la ibo min fo ibnani opere folo apere ibnani salatu tasbihi no temeden ka fo ni sigira yoro mi kan tahiyya kala bi tahiyya kala folo ni tahiyya kala iba nati o kuma ka soro ka salamu bla la ban salamu bla da yoro minuna koni o kuma ni le ake chikoy min minna ka bo ala kira bolo ni kuma werebe ma min bolo nanaye bismillah donde do ya famia ni ema ne kala ni ema on kala on mina e kala o kuma na odedo ambe ala dili ala ka dinen famia chiko nyima dima ya rabbi ala kanan to ngalona adlanga na ala ka kiye irana bo te menen ko me min fo awu ya chesiri fen jumende be an bolo tinyana nu uma fo ko ngalo en tant ko fle olaw an be fen ke ba fo ko be ngalo na ekoloshi dlanka na uko eboli ambolo kwa nambe kaburu jura kambe ko kaburu la batude ma nyuma ula kanuni ma nyuma ula bonyani ubafu obela jele makoni mbela jele flanga foyai ya famia ubode foko ni mbela jele flanga foyai nebe inyini nga kuma kelena mbe fem batu ani ba bonya uye kelenyewa bato ani bonya uye kelenyewa ala ya beira naw bato ko ni kelenye o Allah subhanahu wa ta'ala kelen pewde me ala fe ngore yida kanku bonya ambe alkaba bonya an flan seli ka nyesi alkaba ma alkaba ala dewa alkaba ala de ba kono yewa ya famia okmana ambe seli ka nyesi alkaba mo konche fo kasro ala fe min do ala barka min do yeno la ala di nyamari min dira o taali ka yo de fanye joni meta arafa joni meta hijra ni ma arafa ke o ika hijube minewa ati mine arafa do bita munke ibta sali yendewa ibta sigidete ko me gata joy okmana fem bonyali ana batu keleunte uya bela jelila go sambulu okmana akanu kan galon kuma nulame ya famia ubin galon tike kana wallahi billahi ni ala sona ma chiebe sonambulu amba da outlook foni mami ngidi chiemine de foni mami ngidi chiemine parce que chien fana ko fe foite galon ko ambi ala deli ala kambe sawabama opi ante ke mai fana ko ambi dansa ko ambi chamanche de konnala feminu ni hadise o kuma la be yita fala don baga do kota do kana kibi itlaqu ko la ko parce que ke karamo mani famia ko kuma to be karamota e karamo ma fendo famia e karamo ma sahaka ba bana e ba fuko engalo en ibo nangari ibo ke fitoko bere ndia famia ko kuma be ala deli ala ka dinen famia chiko nyumanda ambela jilema nin kunya au dina ko kalande Ahmad Tamba silaka la sili mo ni bise ka adlanka ke ojo ka ke chiko aya chari bela jilen ka lame ya famia nu ye min blakana afana jabu bi soron an siglembe ka kono o mana fefe blakana jabu bi soron bolo o kuma nambe ala deli ala kambe sawabama ambe ala ka heraki anye ambe sungalo do kono ala ka ngabatu mine ambe ka duwa minunke ala ku jabi ala ka gerejiko foni ka hamina ko bela jilen noya misriba groupe mo ba bela jilen fo ay feindla whatsapp ka viber ka WeChat ka Facebook ka aka chari abi yoro aya chari nyede bambulo wallahi nyede bambulo sanu blende bambulo anta fale masika zrala masika ni yirin nege anta fale masika zrala ya bulu adalu di bambulo
ifana kana ni ka dalu e ka fa ala kira mafo dalu mi bi bolo ka fa ala kira mafo nanai o kuma iga dalu tayoro ambo fana fiye tuguni parce que ere tika dalu ere tayoro do wallahi amba fiye o kuma be ala deli ala ka dina fam ya chogo nyuma di amma ala ka parce que on vle ka kuma fangele de kan don ma minun ko abidaga ambo le tafo minun ko ati daga fana mitla ko lu fo daraja e minye ka tla ko fana fiye o don ma minun ko ati daga re o imanu bla baskili kono daraja mun bula mitla ko fana fiye insha Allah ni ala ka jin ya rabbi ala ka dina fam ya chogo nyuma di amma misiriba groupe to aya cari siti to bela jilen sanfɛ comme y'a fɔ cogo min na bela jilen ka dan bɛɛ ka nafa sɔrɔ ni a ye insha Allah ni ndi don an b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi ala dili ala ka hera ke anyi ala ka gerjigo foni ka hamilan ko no ame sungalo de kono anyi bato ke ala ka mini anyi bato ke ala ka mini minun tara umra la ala ka sigini u nyuma ala ku ka bato mini we duwa minun ke ani sungalo en kono islam ye duwa ke Allah subhanahu wa ta'ala ka mbela jilen ka duwa jabi haminan ko be mamina ni den ko dido ala ka den dima ni furu ko dido ala ka muso ko no yaye ni che ko dido ala ka che no yaye ni nafolo ko dido ala ka nafolo no ya ala ka nga hanu bela jilen dla ala ka anke dina indeme bagaye nanga nafolo ye ani nanga niunye ala ka anke ala kira ka sira mine bagaye filite sira minna nu yen galon bla kana chogo ala ka chiye yira anna ya rabbi ala ka anga don nyumanke domi ani Allah subhanahu wa ta'ala bebbe ala ka hera ke ambela jilinyi ala ka ansago di amma haminan ko be mamala ala ka bela jilin tan no ya min tani ala tabibe ya famia min tani ala tabibe ala ka hakili nyuman di annuma ya rabbi ala ka anke ala kira ka sunna mine baga ya rabbi ala ka anto jama kulun no fe jama kulumi no ahli sunna wal jamaa ala ka anto unofe ya rabbi ala ku kasratigi labbatulin no ya anye mama bu lagoshi mama bu kritige mama bu nene mama be fenfe uma ala ka ankishu torama ala ka do annuce ya rabbi ala ka do annuce okmana niyanga kuma laban ka se bela jilema amba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh